Bi Mali lajɛbaga cɛ ani muso ani yantuma aw minnu bɛ k'an suit Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ an ka foli ni tanu b'aw aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka jamukan Mali kan n'an b'a fɔ o ma Bi Mali baara i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na Bi Mali baara ye jamukan an bɛ wuli ka gɛrɛ kɛnyɛrɛ baarakɛlaw la donc u bɛ ɲɛfɔli k'an ye u ka baara kan cogo min na sifinnaka minnu bɛ yen nɔ n'u hakilina t'u la u bɛ se ka hakilina sɔrɔ ka don kɛnyɛrɛ baara la cogo min na en même temps an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an sifinnaka minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka kɛnyɛrɛ baara kɛ u ka baaraw la faamuyali bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na o hukumu kɔnɔna na bi an wulila ka se an kɔrɔkɛ dɔ ma mɔgɔ min don a hakili juru carilen don kosɛbɛ min ye soko ta yɔrɔ ye ni mago bɛ so san na so feere ka so di location na ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw nka bamananw ka kuma don mɛn dɛ mɛn tigida an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na kɔrɔ i ni ɲantuma n b'a ani ce i ni ce i ka bi an bisimila i la i ka biro la yalima i bɛ se ka yɛrɛ ɲɛfɔ dɔɔni kan ye cogo min na mɔgɔ minnu bɛ kuma deli k'i ye u bɛ se ka faamuyali dɔɔni sɔrɔ ne ye Demba Njame Sako ye je suis administrateur de biens immobiliers agréés au Mali n ye administrateur de biens immobiliers agréés ye Mali la ok i ni ce i ka yɛrɛ ɲɛfɔ la yɛrɛ ɲɛfɔ b'a an ladon an ka ɲininkali yɛrɛ fɔlɔ kɔnɔna na donc i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na administrateur de biens immobiliers agréés fɛn min don a mɛnni ka suma an ka jamana kan kosɛbɛ yalima i bɛ se k'i da don a n'a ka ɲɛfɔ an ye dɔɔni ne ye administrateur de biens immobiliers agréés ta administrateur de biens immobiliers agréés ye mɔgɔ ye jamana kɛlen don ka mɔgɔ minnu sugandi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka luwanse kunkanko baara kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko gestion locative jamana ye sariya sen dɔ bɔ n'o o sariya sen ye la loi 10-021 du 10 juin 2010 ye o sariya sen de ye kulu sigi sen kan n'o ye baarakɛda kulu fila ye administrateur de biens ani agent immobilier mɔgɔw bɛ olu fila confondi fo mɔgɔ ka dɔn administrateur de biens o ye a damata cakɛda ye agent immobilier o fana y'a damata cakɛda ye Mali sariya la administrateur de biens immobiliers agréé ale dɔrɔn de yamaruyalen don ka luwanse kunkanko baara kɛ mais o kɔfɛ a bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ n'a bɛ fɔ o ma gestion de fonds de commerce d'autrui a bɛ se ka o fana kɛ bon administrateur de biens de fana bɛ choisi olu de kan ka choisi comme des administrateurs C4 gestion de fonds de commerce d'autrui misaliya surun ye mun ye i b'a sɔrɔ e yɛrɛ filɛ nin ye sisan Bi Mali société i b'a sɔrɔ aw ka entreprise bonyana aw bɛ Kayi aw bɛ presque Mali fan bɛɛ bon maintenant a bɛ se ka se administrateur de biens dɔ ma pour que a k'aw ka société gestion kɛ olu bɛɛ bɛ don kulu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma gestion de fonds de commerce d'autrui ou i ka mɔgɔ dɔ bɛ yen telimanden 60 b'a bolo a bɛ se ka na tɛmɛ administrateur de biens dɔ fɛ pour que k'a bɛɛ structurer ka ɲɛ ka gestion bɛɛ confier administrateur de biens dɔ bolo o de ye gestion de fonds de commerce d'autrui ye a misaliya surun pour que a k'a faamuya ok an b'i fo i ka nin walawalali la ka di ani an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ n'aw minnu sɔgɔlen mana nin wagati la halisa a ka video ninnu a k'u partager ani même temps ni ɲininkali min b'aw bolo a bɛ se ka olu bila commentaire la n'Ala sɔnna ma jamukan nataw la an bɛna walawalali don o la o hukumu kɔnɔna na an ma an gɛrɛ an ka ɲininkali filanan na o ye sisan nɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'i mago bɛ ka dugukolo san papier jumɛn ni jumɛn de bɛ dugukolo la ko o yamaruyalen don Mali sariya fɛ bon sisan an filɛ nin ye niveau min na Mali sariya ko papier kura kana bɔ ne papier kelen tɛ n'o ye droit de propriété n'a bɛ fɔ o ma ko titre foncier ko o de ka bɔ dugukolo la o sariya sen taara le 24 décembre 2020 nka u seginna ka majɛ dɔw tun b'a jɛ u seginna ka modifier 2021 mais Mali yɛrɛ sariya la papier mun bɛ dugukolo yɛrɛ la o ye papier den fila de o ye droit de propriété n'o ye titre foncier ale de ye papier den kelen mun bɛ dugukolo kɛ mɔgɔ ta ye foyi tɛ se k'a minɛ la bon ni a fɔra ko foyi tɛ se k'a minɛ la o fɛnɛ fɔra trop parce que ni titre b'i bolo n'a sɔrɔ cogo ma ɲɛ a bɛ se ka minɛ la mais o de kɔni ye papier kelen mun bɛ dugukolo k'i ta ye n'a fɔra ko ka k'i ta ye o de ye comme son nom l'indique droit de propriété o de bɛ dugukolo kɛ mɔgɔ ta ye que ça soit personne physique ou morale adamaden ou cakɛda o de bɛ dugukolo k'i ta ye mais droit wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma droit d'usage o misaliya surun bɛ komi i ye dugukolo signé jamana fɛ ka dugukolo signé jamana fɛ ka dugukolo signé jamana fɛ o bɛ kɛ cogo di bon o signéw la olu papier ye an b'a mɛn ko lettre d'attribution permis d'occuper titre provisoire concession rurale à usage d'habitation concession urbaine à usage d'habitation ni ninnu papiers b'i bolo
ne jamana ye sɔrɔ togo min fɔ ko ka nin papier ninnu sɔrɔ m'a fɔ k'a papier b'i bolo a sɔrɔ togo ma ɲi m'o fɔ dɛ mais ni jamana ye sɔrɔ togo min fɔ ni ninnu sɔrɔla o togoya fɛ olu de ye droit d'usage ye bon mun bɛ mɔgɔ caman fɛnɛ la fili i b'a ye tuma bɛɛ mɔgɔw b'o question poser ne kun sako notification de bɛ ne bolo bulletin de bɛ ne bolo fo aw k'a dɔn ko bulletin tɛ dugukolo papier. Bulletin tɛ dugukolo papier. Non bulletin bɛ comme convocation de droit tɛ droit de propriété droit d'usage tɛ Mali dun sariya la droit ye fila de bulletin bɛ comme convocation de bulletin tɛ dugukolo papier. Donc ni y'i faamu ni e mɔgɔ min bɛ yen k'i bɛna dugukolo san e ka wari bɔ ni bulletin dir'i ma foyi t'i bolo. Bon bon adamaden ka kuma k'i tɔ to m'a fɔ fɛn t'i bolo mais bulletin kɔni tɛ dugukolo papier bulletin ye convocation de bulletin de notification juridiquement dugukolo papier tɛ quoi. N'an taara sariya ka bolo kan. Sariya ka bolo kan bolo kan dugukolo papier tɛ parce que dugukolo ye papier fila de droit d'usage o kɔrɔ dugukolo signala i ma bamanankan jamana ye dugukolo signé i ma yan'a ma wasa ma bon jamana ye dugukolo signé i ma o signé in kɔnɔ i bɛ se ka taa k'i ta ye yan'a mago ka s'a ma o fɛnɛ yɔrɔ an kana don o kɔnɔ mais jamana kɔni ye dugukolo signé i ma droit d'usage kɔrɔ de nka a bɛ se ka kɛ jamana mago tɛ jɔ a la mais don min na ni jamana mago jɔra a la i ye jɔli mun kɛ i ye réalisation min kɛ jamana b'o wari de segin i ma o t'i ka dugukolo wari segin. Ouais ni droit d'usage de b'a la. Droit d'usage b'a la mais ni droit de propriété b'a la i ye musaka mun kɛ réalisation na ani dugukolo yɛrɛ valeur bon valeur tɛ parce que n'i ko valeur souvent a bɛ se ka tɛmɛ o kan parce que e y'a san jamana bolo de maintenant ni i bɛ n'a feere e de b'a fɔ jamana ye bon sisan n ka dugukolo nin n bɛ se k'aw feere aw ma nin prix la bon jamana fana bɛ se k'a fɔ ko non o ka ca an bɛ se ka nin de d'i ma bon n'i ma sɔn o ma i bɛ jamana attaquer aw bɛ taa tribunal la n'i gagnera o don n'i ma gagne fana a banna parce que n'i y'a ye jamana mago sera dugukolo ma dɔrɔn utilité publique de don a bɛna kɛ cause mun ye bɛɛ de nafa bon bɛɛ ka nafa kama sa e kelen ka so man ka kɛ sababu ye ka bɛɛ ka o nafa tiɲɛ mais a bɛ se ka kɛ jamana bɛna musaka mun fɔ i ye k'u bɛna dugukolo in san i la e bolo a la e fɛnɛ b'a dɔn o wari tɛ e arranger i b'a fɔ non non e bɛ fɛ ka nin de sɔrɔ i ka dugukolo la n'a bɛ jamana arranger u b'a wari d'i ma n'a t'u arranger directement aw bɛ ɲɔgɔn convoquer a bɛ taa tribunal la tribunal de b'o tɔ décider. Ah ok o faamuyara maintenant i filɛ k'o min fɔ o ye ni a sɔrɔla droit d'occupation de b'i bolo wa ou bien titre foncier ou bien ni titre de b'i bolo i bɛ se ka dugukolo feere jamana ma parce que titre kɔrɔ i ta de ye dugukolo ye mais droit d'usage kɔrɔ i ta tɛ a signé ma de maintenant ni a signé ma ni mago jɔra la a bɛ minɛ i la i ye réalisation min kɛ i ka réalisation mais dugukolo wari t'a la dugukolo t'i ta o dugukolo ye jamana de ta ye o faamuyara i ni ce i ka nin walawalala ka nin fɔ an ɲɛna donc an bɛ to o yɔrɔnin kɔnɔ halisa an y'a ye k'a fɔ an fɛ Mali la nɔ dugukolo ko mankan ka ca dugukolo mankan ka ca yalima mun de bɛ ka na n'o ye mun de b'o kɛ. Bon dugukolo mankan ka ca ne bɛ a fɔlɔ kɛ mun ye fɔlɔ n'i ye a lajɛ an ka cakɛda minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bilalen don ka dugukolo koɲa kunkan ko baara kɛ ni an ka système jateminɛ o kɔnɔna la c'est pas informatisé bon fɛn o fɛn bɛ yen ko n'a sɛbɛnna de an ka taa lajɛ archive la majɛ caman bɛ se ka na o yɔrɔ la o ye ne ka hakilina ye bon i b'a sɔrɔ ne bɛ ka baara kɛ yɔrɔ dɔ la san 10 ni ne bɔra yen mɔgɔ minnu bɛ na san 10 ne kɔfɛ olu fana n'u ka système de bɛ na mais n'o y'a sɔrɔ depuis centre kɔnɔna la olu yɛrɛ ka yɔrɔ la a informatisé len don n'i ye a don dɔrɔn ko nin yɔrɔ in o information bɛɛ bɛ bɔ o bɛ sɔn ka caman bɔ dugukolo kɛlɛ la comme ça ni mɔgɔ mago jɔra directement n'aw ka bɛ taa yen dɔrɔn a bɛ yira k'a fɔ ko a bɛ nin tɔgɔ la c'est comme si ne yɔrɔ dɔ bɛ Bangoni na sisan o bɛ Demba tɔgɔ la ni i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali la n'i y'o yɔrɔ in don dɔrɔn a bɛ yira la non nin yɔrɔ bɛ Demba tɔgɔ la parce que i b'a sɔrɔ kuma dɔ la sisan a bɛ fɔ kuma bɛɛ an b'o kuma mɛn ko papier dɔ bɛ ne bolo o bɔra Kalabankoro dɔ fana bɛ na ko papier dɔ bɔra ale bolo o bɔra yan fɛ bon n'a informatisé len don o ko caman bɛ ban bon mɔgɔ caman fana ka fili dugukolo la dɔnnibaliya b'a la parce que dɔnnibaliya c'est-à-dire ni ko dɔnnibaliya b'a la parce que immobilier c'est comme un sujet tabou au Mali i bɛ taa sɔrɔ sisan e bɛ fɛ ka dugukolo dɔ san o dugukolo sanni na sisan il faut que i k'i gɛlɛya i ka tugu mɔgɔ kɔ mɔgɔ min ye expert dans le domaine a tigi k'i accompagne bon généralement mɔgɔw b'a fɔ ni an bɛna terrain san non i jɔ n danaya mɔgɔ de ye nin ye n ka san nin bolo bon i b'a sɔrɔ i bɛna san mɔgɔ min bolo certes e dalen don a tigi la mais i b'a sɔrɔ o tigi min bɛ ka feere i ma o yɛrɛ t'a dɔn ko kɔlɔlɔ b'a dugukolo la
mais ni accompagné par un professionnel i bɛ a ye a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ yen i tɛ o sɔrɔ a la parce que an ka dugukolo caman bɛ yen a caman bɛ san na ni danaya de non n dalen don i la e nana i ka mɔgɔ ye n dalen don karisa la n bɛ n ka terrain sanfɛ n dalen don karisa la n bɛ n ka terrain sanfɛ an ka terrain feere a n'a sanni ka feere an ni ɲɔgɔn cɛ a caman bɛ na o de fɛ. D'accord. O faamuyara. Maintenant n'i ye ɲininka sisan i n'a fɔ i ye problème fila souligner donc e yɛrɛ ka proposition ye jumɛn ye? Ne ka proposition kelen de mɔgɔ fɛn o fɛn n'i bɛna terrain san i jija i ka taa professionnel dɔ fɛ yen o tigi k'i accompagner de A jusqu'à Z mɔgɔ fɛn o fɛn n'i ye terrain san i k'i gɛlɛya i bɛ ko ko kɛ i ka a yɛlɛma i tɔgɔ la parce que f'i k'a dɔn n'i ye terrain san n'i ma yɛlɛma i tɔgɔ la a bɛ komi i ye papier gansan de san i ma terrain san. Donc i b'i sigi n'a ye don o don kɔni i bɛ se ka da bɛ don kuma la. Bon i da bɛ se ka don kuma la parce que Ala k'an kisi ne bɛ se ka terrain dɔ feere ka sɔrɔ ne denw t'a kalama bon ne denw dun wulila sisan ka taa ɲini jamana fɛ bon an fa tun ta yɔrɔ ye a tɛ balo la bi nin y'a san tan ye bon ne jamana y'a vérifier k'a lajɛ u b'a fɔ bon terrain kɔni bɛ aw fa tɔgɔ la hali bi n'o kɛra jagoya jamana kan ka duplicata di u ma ni jamana y'o d'u ma a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ a tribunal la problème n'a boliboliw la pour rien donc pour éviter tout ça mɔgɔ fɛn o fɛn n'i ye terrain san i bɛ baara fɔlɔ min kɛ a yɛlɛma i tɔgɔ la o b'i kisi kɔlɔlɔ caman ma. Pour que i da kana don kuma caman na don n'a nataw. Voilà a b'i kisi fɛn caman ma. Donc ani fɛnɛ i n'a fɔ i ye yɔrɔ min fɛnɛ fɔ ka fɛnw informatiser ka bɔ archive ko la i n'a fɔ écrit la. Bon a tɛ se ka bɔ c'est pas comme si a ka bɔ archive ko la. Mais ni fila in bɛ se ka na ka a fila bɛ se ka kɛ ne a informatiser ne kɔni fɛ o bɛ n m'a fɔ ko ka archive ko dabila n m'a fɔ ko dabila archive ko tɛ se ka dabila hali n'a informatiser a bɛ archive voilà maintenant ne a kɔni informatiser o bɛ na caman bɔ dugukolo ko kɔlɔlɔ la. Ok maintenant i ni ce i ka o ɲininkali jaabili la a ma jigiya ka fɔ faamuyali sɔrɔla yɔrɔ fɛnɛ la maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ko a ka d'olu ye ka kɛ i n'a fɔ denba sago ɲɔgɔn ye nin domaine kɔnɔna na e bɛ se ka sira jumɛn de don o kɔrɔ yalima école de bɛ yen wa walima formation de bɛ taa kɛ yalima a ko bɛ kɛ cogo di. Bon n'i ko ko sifinnaka min bɛ fɛ ka kɛ dɛmɛ ɲɔgɔn ye i b'a fɔ ka tɛmɛ dɛmɛ la parce que dɛmɛ yɛrɛ ma foyi kɛ fɔlɔ ne bɛ conseil mun d'u ma dans la vie entrepreneuriat yɛrɛ ye fɛn fila de mɔgɔ dɔw bɛ don a kan wari kama mɔgɔ dɔw bɛ don a la janya kama mais ne kɔni b'a dɔn n'i donna fɛn o fɛn la wari de kama c'est vrai an bɛɛ b'a la fɛn dɔ kama mais n'i donna fɛn o fɛn la wari kama ni wari ma na joona i bɛ décourager mais n'i donna la kanu kama a ka ca Ala fɛ hali ni wari fitinin nan'i sɔrɔ o la o bɛ se ka i nafa ni i bɛ fɛ ka kɛ administrateur de bien f'i k'a dɔn jamana de kɛlen don ka sira dɔ sigi i kan ka tɛmɛ o fɛ fo master ka k'i bolo en droit ou bien en économie en même temps ale agrément ye 5 millions ye f'i ka tɛmɛ olu siraw de fɛ pour que ka kɛ administrateur de bien immobilier agréé mais hormis ça hali ni administrateur de bien immobilier agréé tɛ sira wɛrɛw bɛ ka kɛ dugukolo kunkan ko baarakɛla ye bon nin bɛɛ la n bɛ se ka fɛn damadɔni de fɔ a fɔlɔ ye mun ye il faut être discipliné. Être discipliné voilà i b'a sɔrɔ sisan e filɛ nin ye ne mɔgɔ dɔ ye rendez-vous di ma 8 heures k'aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la mais 10 heures ne o tigi ma na e bɛ dimi mais ne e ko don o don 8 heures k'e bɛ taa baarayɔrɔ la mais e bɛ na 10 heures de baarayɔrɔ la munna i tɛ dimi i yɛrɛ kɔrɔ bon ne filɛ ne yɛrɛ personnellement ne bɛ baara kɛ n'olu détails fɔlɔ ninnu de supposons que ni ne mɔgɔ bɛnna fɛn dɔ kan n'a tigi y'a kɛ n'a bɛ digi ne la ne bɛ calcul de kɛ hali ni ne kelen don ne t'o kɛ. C'est comme si ne ka rendez-vous est 8 heures de 8 heures bɛ ne sɔrɔ rendez-vous la cogo min na ne y'a fɔ bureau la 8 heures de ne bɛ baara kɛ 8 heures n bɛ baara kɛ ne ko n bɛ jigin 17 heures 17 heures n bɛ jigin hali ni mɔgɔ tɛ yen il faut être discipliné o ye o yɔrɔ ye filanan fɛnɛ mun ye il faut être crédible dans la vie ni diɲɛlatigɛ fɛn dɔnniya bɛɛ b'i la si tu n'es pas crédible i b'i yɛrɛ ka société anéantie de fu de don i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ il faut être crédible. F'a ka fɔ de non karisa tɛ sɔn nin ma karisa tɛ nin kɛ bon en même temps fɛnɛ o ye i bɛ fɛn o fɛn kɛ n'a dɔnniya b'i la n m'a fɔ i bɛ kɛ milliardaire i bɛ kɛ multimillionnaire ye mais sini i bɛ mun dun Ala bɛ se k'o nɔgɔya i ye ka tɛnkun dɔnniya mun b'i la kan. I tɛ dɛsɛ o la Ala barika la. Voilà bon o dɔnniya in fɛnɛ la en réalité o fɛnɛ tɛ sɔrɔ ni formation tɛ donc n'i bɛ baara fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ i gɛrɛ a dɔnbagaw la i k'i gɛrɛ a milieu mɔgɔw la
n'i y'a mɛn fɛnɛ ko dɔ bɛ ka kɛ a baara kunkan ko kan i ka taa i jija i ka kɛ o kɛbagaw cɛ la. I ka o conseil faamuyara kosɛbɛ. Nin bɛ an teri sifinnakaw concerne kosɛbɛ. Ninnu ye conseil an bɛ ladilikan an ye minnu sɔrɔ ka bɔ an kɔrɔkɛ yɔrɔ la. I ni ce i ka nin kuma la. Maintenant an bɛna se yɔrɔnin na o ye de mɔgɔ caman an b'a mɛn ko agence immobilier ani administrateur des biens immobiliers agréés danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ? N bɔra k'an da don fɛn ta la sisan administrateur de biens immobiliers agréés la olu de bɛ luwanse kunkan ko baara kɛ gestion de fonds de commerce d'autrui o ye administrateur de biens ka baara ye. Bon agent immobilier bɛ se ka mun kɛ a bɛ se k'i dɛmɛ ka terrain ɲini a b'i dɛmɛ ka transaction kɛ. I b'a sɔrɔ sisan e ye mɔgɔ dɔ bɛ yen a ye terrain sanni ka feere la il peut se faire accompagner par un agent immobilier mais agent immobilier tɛ terrain transfert kɛ o ye notaire de ka baara ye mais ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara bɛɛ kɛ aw ye pour que k'a nɔgɔya ka transfert bɛ kɛ o de ye agent immobilier ka baara ye. O de la Mali la mɔgɔ caman b'a fɔ ne ye agent immobilier après ne b'o bɛ gestion locative kɛ Mali yɛrɛ la agent immobilier yɛrɛ man ca parce que ni ma fili ni ma ɲinɛ 2000 combien je crois c'est 2023 22 23 il y avait 12 agents immobiliers agréés au Mali. Mali bɛɛ. Mali bɛɛ. Mɔgɔ 12. Mɔgɔ 12 agrément bɛ minnu bolo. 2022 23 Mali bɛɛ mɔgɔ 12. Ouais. An dun b'a ye agence immobilier ka ca. Bon, ka ca mais agrément t'u bolo ils sont pas agréés. Bon, administrateur de biens fɛnɛ 2022 2000 je crois ils étaient au nombre de 32 30 comme ça Mali bɛɛ. Mais nafa jumɛn de bɛ agrément tali la? Bon mais jamana ko k'i kana baara min kɛ ni agrément t'i bolo ni carte professionnelle t'i bolo o yɛrɛ t'a nafa dɔ ye. Bon en même temps fɛnɛ Ala k'an kisi n'i ka so gestion di administrateur de biens dɔ ma hali ni kɔlɔlɔ bɔra la i bɛ se ka t'u ka chambre la mais ni mɔgɔ dɔ bolila ne ka so wari ye sisan e b'a kɛ cogo di? Ɲɛfɔyɔrɔ tɛ yen. N'a ka ca. Ok i ni ce i ka nin walawalali la baro in ka di trop mais a bɛɛ tɛ se ka fɔ don kelen donc o hukumu kɔnɔna na an ma na se an ka émission kuncɛ yɔrɔ ma yanni émission banni cɛ an ka bɛna ɲininkali laban an b'o tɛnku an kɔrɔkɛ la yalima denbaya kanuya k'a ka faamuyali i n'a fɔ ko tɛmɛnen mun ye i ka nin domaine kɔnɔna na est ce que i y'a jigiya don dɔ fɛ k'i b'a dɔnniya ninnu ta ko k'o tila i ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ i n'a fɔ ka formation programme. Bon an bɛ formation kɛ en ligne an delila k'o kɛ en ligne ka bɔ a la information présentielle min kɛ ko mɔgɔw bɛ na ko ka participer samedi yɛrɛ le 12 o bɛna kɛ o formation samedi nata le 12 o bɛna kɛ o formation yɛrɛ damadɔni kɛlen hakili t'a nombre la parce que a ka ca dɔɔni mais n kɔni b'a dɔn an ye mɔgɔ minnu former nin fɛn in na a bɛ sɔn ka se 100 et 200 ou 100 dɔɔni ma jɛ 200 na ou a bɛ taa 200 personnes na. Donc denbaya jigiya k'a ka dɔnniya tila ani mɔgɔ cɛ. O de yɛrɛ ye ne yɛrɛ ka laɲini belebele parce que formation ne ta tɛ formation dɔrɔn ye an ye dugu caman kɛ immobilier la que ça soit les séminaires les salons de l'immobilier les rencontres sur ce domaine o dugu caman ninnu kɛli la n ye faamuyali caman sɔrɔ danfara mun ni Mali immobilier cɛ dɛmɛbaga minnu bɛ na olu fɛ yen généralement o tɛ na Mali la mais je me suis posé 1001 questions olu bɛ dɛmɛbagaw sɔrɔ u ka foncier kunkan ko kan mais yan ne ye mun na kɔlɔsi dɛmɛbaga sɔrɔli ka gɛlɛn k'a fɔ ko bailleur ɲɛnama dɔ bɛ na ka na projet dɔ réaliser en promoteur fɛ a ka gɛlɛn n ye mun na kɔlɔsi bon donc an ka formation in kɔfɛ an bɛ groupe créer mais mɔgɔ tɛ don groupe la n'i ma tɛmɛ formation sira fɛ chaque 2 mois an bɛ ɲɔgɔn ye n'an ye ɲɔgɔn ye sisan bɛɛ b'i ka projet exposé ni bɛɛ y'i ka projet exposé entre nous an yɛrɛ b'a lajɛ an bɛ se ka financer cogo di parce que formation kɔfɛ ne bɛ fɛ an ka réseautage ba dɔ de sigi immobilier la dɛmɛ yɛrɛ tɛ dɛmɛ tɔgɔ yɛrɛ tɛ mais réseau min bɛ se ka Mali bɛɛ nafa immobilier kunkan ko kan don n'a nataw la. Cogo min na yelen bɛ se ka di domaine ma kosɛbɛ yelen b'a la dɛ mais hali bi dɔ bɛ n'o tɛ yelen b'a la yan'anw ka na mɔgɔ dɔw y'u cɛsiri ka kobaw k'a la quoi mais an bɛ se ka plus mun fara a kan hali bi. An bɛ Dɛma Sako fo a ka nin hakilina ɲuman in na hakilina min n'o taara k'o ɲɛsin a sifinnaka ɲɔgɔnw ma minnu bɛ yen nɔ n'olu b'a laɲini ka na don agence immobilier domaine kɔnɔ ani administrateur de biens immobiliers agréés ka se ka k'o ye donc
an b'a fɔ an ɲɛna a ka video ninnu a k'u partager ni ɲininkali minnu bɛ yen nɔ halisa k'an da ma se ka maga o la a bɛ se k'olu bila commentaire la don n'a nataw la ni ala sɔnna ma an bɛ n'olu ɲininkaliw tɛnku an kɔrɔkɛ la a bɛ se k'a da don a la k'a walawala ye cogo min na donc ni an bɛ kuma di kɔrɔ ma ni kumakan laban b'i fɛ ka o tɛnku an ka lajɛlibagaw la. Bon kumakan laban min bɛ ne fɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ nin wagati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ ye en même temps fɛnɛ an bɛ bi Mali mɔgɔw bɛɛ fo équipe daminɛ fo a laban nin ye ne yɛrɛ tɛmɛko filanan de ye u ka jɛmukan kan réalité courage bɛ u la an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ ala ka sponsor parce que fɛn o fɛn bɛ yen souvent ni wariko b'a la o fɛnɛ ka di ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan o bɛ mɔgɔ encourager foyi tɛ se ka kɛ bi ni musaka tɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka sponsoriw caya ka wari dontaw caya surtout i yɛrɛ kana décourager i ka baara la n'ala sɔnna ma nba an bɛ ka kɔrɔkɛ sira ta n'ala sɔnna ma non a bɛ tɛmɛ anw na merci